balimaw bi an sigi kun ye mun ye Malikin Jaw a wulila Deliko la a ye koda minisima kan garankɛ ma min da bagolo kan an bɛna an da don o la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ i y'a faamuya b'a la min ye Vladimir Poutine a ye kali k'a fɔ min ye comment ça s'appelle Prigozhin k'a ye molobaliya min ta ka ɲɛsin Risi jamana ma ko nin bɛ k'a laban ɲɛ i y'a faamuya b'a la ko dangadenya k'o tɛ ɲɛsin sabu kɛ molobaliya tɛ kɛ olu la quoi a min ye Prigozhin ye an bɛ dugawu de k'a ye Ala ka hinɛ a la ka dayɔrɔ sumaya cela veut dire que u b'a ta tiɲɛ ka sɔrɔ ma mugu ci a la u b'a faga ka sɔrɔ ma bere ta a kama ni y'ale kɛlen juguw sago ye an bɛ an da don o la k'o walawala n'an bɔra yen nɔ min ye comment ça s'appelle CDR mɔgɔ ninnu olu fana bɛ panpan na WhatsApp groupe kɔnɔ ko min ye Russie ministre de défense ye Sergei ko Wagner bɛ Mali kɔnɔ dɛ wa Wagner nana Asimi kelen de lakana dɛ olu fana bɛ panpan na WhatsApp groupe kɔnɔ yen nɔ ko Russie ministre de comment ça s'appelle comment Sergei ministre Russie ministre de comment ça s'appelle ministre de tɔgɔ quoi mais cɛ tɔgɔ de ko Sergei CDR mɔgɔw de bɛ k'o kuma k'a ye kuma min fɔ dɛ o bɛ k'o de yɛlɛma k'a kɛ i n'a fɔ komi cɛ bɛ k'a fɔ Wagner de bɛ Mali kɔnɔ dɛ u nana Asimi de lakana olu kɔni bɛ juguya la WhatsApp groupe kɔnɔ dɔrɔn i y'a faamuya b'a la hali ni hɛrɛ de bɛ k'a di Mali ma o b'o kɛ fɛn jugu ye hali ni baara ɲuman kɛra o b'o kɛ baara jugu ye an bɛ dugawu kɛ CDR mɔgɔw ye Ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ sumaya u y'an kɔ kiti min na Ala k'a nɔgɔya i y'a faamuya b'a la k'u fara Seyidisuw kan an bɛ taafu di olu ma min fana ye Alahaji Magantaga-Bali Kaworali président ne y'a fɔ a ye dɛ n ko n'a ma sabali fɛn bɛ yɛlɛ a la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ Kaworali président Alahaji Magantaga-Bali a yɛrɛ ka tɔndenw de bɔra a kama a yɛrɛ ka tɔndenw Kaworali tɔndenw de bɔra a kama k'a bɛ kuma min na k'a ni olu tɛ Ala bɛ ko min na o de tiɲɛ min ye Kaworali ye Alahaji Magantaga-Bali ATT tun ye wari minnu d'a ma olu wari ninnu banna a bɛ ka fan bɛɛ kɛ so ni magonɛ ka fan bɛɛ kɛ bɔfara la ale bolo ko IBK de bɛ yen n'i kulela a b'i wele ka place di ma n'i kulela wari bɛ d'i ma Asimi de bɛ yen bɔfara tɛ place di mɔgɔ ma da baarabaya o tɛ kunnandiya ye Alahaji Magantaga-Bali a yɛrɛ ka tɔndenw de bɔra kama o ye sɛbɛnni k'a kama k'a bɛ ka kuma a kelen de tɔgɔ la wa k'a bɛ da baarabaya min na a ko a ka taa Bamako k'a ka Asimi ta ka bɔ a place la n'ale de Asimi bila ye a yɛrɛ ka tɔndenw de bɛ ka jaabi bi an bɛ an da don o la k'o walawala ni waati man ta an tɛgɛ ma jugu sago in cɛbilen Daramɛ faden sago i y'a faamuya b'a la o fana bɛ panpan na ko minisima ka tagali k'ale ma jɛn n'a ye masa ni Asimi tuma na an tun tɛ nin denkolonden ninnu sugu dɔn ni Asimi tuma na ni faso kumasuluden ninnu an tun t'u sugu dɔn parce que u nɛn ka di u bɛ yɛlɛma komi nɔsi ka jamana kɔnɔden bɛɛ ka laɲini de ko minisima ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ parce que olu de y'an jugu fɔlɔ ye ni e bɛ ko kalama e kan ka tugu jamana kɔnɔdenw ka laɲini de kɔ jamana kɔnɔdenw ka hakilina ka tugu o kɔ parce que parti politique de bɛ e bolo e mago bɛ mara la sini e mago bɛ présidenya la sini e mago bɛ ministère la sini o jamana kɔnɔdenw bɛ fɛn min fɛ ni e ma kɛ o fɛn fɛ i bɛ to i kelen na i bɛ kɛ gon kelen na bila ye an bɛ dugawu kɛ cɛbilen Daramɛ ye Ala ka hinɛ a la ka dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min na Ala k'a nɔgɔya i ka communiqué zoro e tɛ se ka ci ka ci e b'i kelen na komi gon kelen na bila ne teri jɔ ko e ma jɛ minisima ka tagali ye ko minisima ka to Mali kɔnɔ i bolo kɛra i yɛrɛ kala ye i ye muru ta k'i yɛrɛ kan tigɛ wa e kɛra juguw sago ye wallahi fɛn bɛ yɛlɛ ninnu na ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ jamana in tun bɛ ninnu de bolo depuis Modibo Keyita binna sira ma sɔrɔ ji ma sɔrɔ lakana ma sɔrɔ kɛnɛya ma sɔrɔ kalan ma sɔrɔ foyi ma sɔrɔ faso nafolo u taara fiɲɛ fɛ a si ma denmisɛnw a si ma kɛlɛ kɛ bi an ye mɔgɔ sɔrɔ a bɛ ka jamana jɔ cɛbilen Daramɛ de sigilen bɛ ko ale ma jɛ ni minisima n'i ma jɛ ni minisima ka tagali ye u to Mali kɔnɔ yen kɛ n'i ma jɛ ni minisima ka tagali ye minisima ta i k'a bila i poche kɔnɔ u ka to Mali kɔnɔ kɛ cɛ Ala k'an kisi laban ko juguya ma dɛ ka fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ o de kɛra ni cɛkɔrɔba taciɲɛbagatɔ ninnu ta ye quoi bilahi ninnu bɛna mun de fɔ u denw ye sini mais n bɛ tila ka se e ma n bɛ kɔda i kan
garanke maminda bagoroka be koda eka bilan bi sabe bi kantige ki démonter ya famia bala kaso ki sudu ita wuli min ko fa mina be gushi de dai kampi ala o manga retraite la ten sa ka unto anga fo mais o be mo dusu la boko fo be kla ko nene quoi mais nambe tambese nabalma ambe folo Malikin Jaw sente président ngache ngo ni nyamugo nyana ko mugo benya ni dugutigi nyana dugudenw benya ni jamana nyamugo nyana jamana denw benya ni dutigi nyana dudenw benya billahi Mali jeunesse bi dusubu kono akabu hakilima Mali jeunesse be Mali fe bi akabu hakilima a Malikin Jaw de bora ka communiquer ka ni sente mugo fala nyogon ka réunion ke Malikin Jaw ko asime kuma min fɔ ko minisima ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ k'olu bɛ asimi kɔ f'u kan k'olu bɛ asimi kɔ y'a faamuya b'a la fo a dan y'a faamuya b'a la ko minisima ko n'a y'a ɲɛ tugu ka ɲɛ dayɛlɛ ko ka minisima sɔrɔ Mali kɔnɔ k'a bɛ koda minisima ka minisima ma segin ni min ye ko tɔɔrɔ min bɛ an kan ko minisima de nɔ don Malikin Jaw de bɛ ka nin fɔ dɛ n ko cɛkisɛw de bɛ Mali kɔnɔ bilahi faso halaladenw olu de bɛ jamana in kun na Malien joli yɛrɛ bɛ den minnu na dɛ faso dira olu de ma sisan danbetigidenw halaladenw worotandenw ɲagambi tɛ mɔgɔ minnu ka Malien denya la olu de bɛ jamana in kun na bi Malikin Jaw ko asime kuma min fɔ minisima ma k'u ka kasa kuru ka bɔ Mali kɔnɔ sans délai k'olu bɛ asime ko minisima ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ sans délai ko tɔɔrɔ min b'an kan ko minisima de nɔ don ko san 12 ko minisima be Mali kɔnɔ ko basigi mana hɛrɛ mana foyi ko ni minisima jugu sagu ko be tila ka galon ta ka da anw na rapport kuntɔn be bɔ i y'a faamuya b'a la an ye mɔgɔw faga mura an ye mɔgɔw fɛ k'u k'an ka jamana bila Malikin Jaw n'a ka mɔgɔw sen tɛ mɔgɔ bɛɛ ɲɔgɔn ye kunu asime kuma min fɔ k'u b'a valide u be asime kɔ minisima u tɛ fɛ k'a ye Mali kɔnɔ tuguni minisima ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ k'a bɛ tila ka ɲini maliden bɛɛ fɛ k'an bɛɛ jɔlen ka to Malikin Jaw de bɛ ka nin fɔ a ka communiqué kɔnɔ k'a b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn de ye Mali jɔ ye k'olu b'o sira kan ye o bɛ fɛ malidenw ka to kɔ su ani tile malidenw jɔlen ka to o bɛ fɛn fana fɛ ko n'u y'a b'u da kɔnɔ dɔrɔn k'olu b'a baara kɛ malidenw bɛ fɛn fɛ u dan ye dɔrɔn k'a fɔ n'u y'a fɔ dɔrɔn olu b'a baara kɛ parce que k'u bɛ malidenw de kama Malikin Jaw ko minisima bɛ Mali kɔnɔ 12 ans ko ni tɔɔrɔ ta ma lafiya sɔrɔ k'u ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ ko minisima bɛ Mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la ko ni lagosi tɛ k'a ma foyi sɔrɔ k'u ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ sans délai k'ale yɛrɛ de tɛ fɛ ka minisima ye tuguni ko minisima tolen Mali kɔnɔ k'a bɛ komi i ye sɛ n'a bo de d'ale ma n'an bɛ taa an bɛ se dɛ kunu minisiriw tun tɛ se ka nin fɔ minisima ma kunu assemblée président tun tɛ se ka kuma kunu dibitew tun tɛ se ka kuma kunu ninnu bɛɛ tun b'u sago kɛ anw na bi Malikin Jaw jɔlen don a ka bon hakili ma asimi kɔni nka cɛw bɛ komi sababu kɛ ale bɛ komi satanden de quoi asimi bɛ komi satan ale bɛ komi bunteni an bɛɛ bɛ sababu kɛ an bɛɛ bɛ kan kelen na an bɛɛ ŋaniya ye kelen ye an bɛɛ kuntilenna ye kelen ye an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ wallahi Mali jeunesse bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ bi an n'an ka ɲɛmɔgɔ an bɛɛ bɛ hakilina kelen na an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bonya an bɛɛ bɛ ko to ɲɔgɔn ta la i y'a faamuya ni malidenw bɔra k'o tɛ nin ko la asimi bɛ bɔ i y'a faamuya b'a la k'ale fana b'o o ko la i y'a faamuya ni malidenw bɔra k'o tɛ fɛ ka minisima asimi fana bɛ bɔ k'a tɛ fɛ ka minisima ye Njaw bɛ bɔ Wage bɛ bɔ bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ i y'a faamuya b'a la an bɛ ka taa sira kelen kan quoi o ye hɛrɛ de ye bɛn bɛ yɔrɔ yɔrɔ Ala ka hɛrɛ bɛ jigin i y'a faamuya b'a la jamana kɔnɔdenw mana taa hakilina kelen na Ala bɛ barika don o ko la Malikin Jaw ye koda minisima mɔgɔw kan kunu a ka bon hakili ma non o ye réunion kɛ le 22 Malikin Jaw ninnu ye réunion kɛ le 22 sen tɛ mɔgɔ bɛɛ k'u ka communiqué i y'a faamuya k'u ka lettre ci minisima ma Malikin Jaw ani sen tɛ mɔgɔw bɛɛ sigira ka kuma le 22 nin kalo le 22 ka sɔrɔ k'a ci minisima ma k'u ka Mali bila sisan olu de y'an faw faga olu de y'an baw faga olu de bɛ ka marifa di terroriste ma kojugu fɛn bɛ Mali kɔnɔ ko minisima don minisima bɛ kasi labɛn a ka bon hakili ma Ala ka tiɲɛ dɛmɛ Ala ka barika don Malikin Jaw la n'an bɛ taa an bɛ se a ye to nin sira in kan dɛ nin de ye tiɲɛ ye a ye to nin sira in kan hɛrɛ bɛ nin de kɔfɛ
a ye to nin sira in kan maliyɛndenw bɛ nin de fɛ parce que tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala bin cogo t'a la i y'a faamuya b'a la Maliki Njawo ye nin communiqué de kɛ Asimi bɛ ko o ko la olu b'o ko la Asimi bɛ ko o ko la i y'a faamuya b'a la olu b'a la f'u kan Asimi bɛ kuma min fɔ MINUSMA mɔgɔ ma k'olu fana b'u ta fara a kan MINUSMA k'i ka yen bila Asimi y'a fɔ Maliki Njawo y'a fɔ ne yɛrɛ y'a fɔ an bɛɛ lajɛlen y'a fɔ MINUSMA yɛrɛ u bɛ labɛn u bɛ k'u ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan i y'a faamuya MINUSMA yɛrɛ bɛ kasi la k'u tagatɔ don plainte ko fana b'a la i y'a faamuya la plainte bɛ ka d'u kama n ko Mali bɛ diya taman an kana siran foyi ɲɛ ni ala tɛ an ka to an faso kɔ an ka baara kɛ tiɲɛ kan n'an ye baara kɛ tiɲɛ kan an bɛ se ka Maliki Njawo fo k'i waleɲuman dɔn n'an bɔra yen nɔ an bɛ na Vladimir Poutine dankɔrɔba waraba mɔgɔbaw ka mɔgɔba tiɲɛtigiw ka tiɲɛtigi setigiw ka setigi bɔmu jugu sakɛ diɲɛ kɔnɔ bɔmu jugu bɛ mɔgɔ kelen min bolo o ye Poutine de diɲɛ bɛɛ kɔnɔ mɔgɔ kelen min bɛ se ka diɲɛ jeni une seconde i y'a faamuya b'a la o ye Poutine de ka diɲɛ kan i y'a faamuya b'a la k'a bombarder kan satanden filɛ nin n'a wulila kunkolo 10 ani kɔ de b'a la diɲɛ gɔnbɔn 10 ani 4 o ye de diɲɛ mais Poutine ta kunkolo 10 ani 5 o de bɛ satanden la kunkolo 10 ani 5 o de bɛ satanden la i y'a faamuya b'a la bamananw ka kuma diɲɛ fantan ani 4 n'o fɔra o diɲɛ bɛɛ de diɲɛ fantan ani 4 o diɲɛ bɛɛ ye mais satanden o ye kunkolo 10 ani 5 de n'a wulila dɔrɔn a bɛ yɛrɛkɛ de a bɛ Poutine kelen de bolo diɲɛ kɔnɔ waraba a wulila a ko min ye Prigozhin n'o ye Wagner ɲɛmɔgɔ ye i y'a faamuya b'a la k'a ye molobaliya min ta ka ɲɛsin Russie ma k'a dan bɛ kɛ nin ye dɛ i y'a faamuya b'a la k'u b'a faga k'a sɔrɔ fagacogo ma dɔn a la u b'a ta tiɲɛ k'a sɔrɔ ta tiɲɛ cogo ma dɔn a la i y'a faamuya b'a la u b'a bɔ baara la k'a sɔrɔ mɔgɔ ma s'a ma Poutine n'a ka ministre de défense de ye ɲɔgɔn ye i y'a faamuya b'a la kunu a n'a ka ministre de défense bɛɛ sigira ka kuma min ye Prigozhin an bɛ dugawu k'a ye ala ka hinɛ a la ka dayɔrɔ sumaya molobaliyaw tɛ kɛ Russie la i y'a faamuya b'a la ko bɛ baara da Prigozhin kan hinɛ yɛrɛ tɛ yen ko hinɛ tɛ yen o bɛ wuli ka koda kan i y'a faamuya b'a la garankɛ ma min da bagolo kan e ka wuli tile kelen i y'a faamuya b'a la ko e bɛ taa Russie Poutine bɔ fanga la ko ka coup d'état kɛ Poutine n'a donna ta bɔra ta ka taa dugu dɔw minɛ Poutine ko k'a dan bɛ kɛ nin ye Russie ka den ka molobaliya ta ka ɲɛsin Russie ma non ko bɛ koda cɛ ka garankɛ ma min ko hinɛ yɛrɛ tɛ yen sentiment tɛ foyi tɛ yen parce que n'a jɛra nin na mɔgɔ wɛrɛ b'a ɲɔgɔn kɛ n'a jɛra nin na ko mais o tɛ passé o i tɛ nin kafiri jamana foyi de la cɛ ka t'i fɔ a ka dulɔ la i y'a faamuya b'a la k'i ɲɛsin a yɛrɛ fadugu ma tellement que cɛ jamana fa bolo yɛrɛ bɛ ɲini ka k'a yɛrɛ kala ye mais a ka bon hakili ma quoi Poutine de bɛ marifa di e ma Poutine de bɛ wari di e ma e bɛ Poutine de ka baara la Poutine furumuso e de bɛ Poutine ka nan tobi e de b'a ka mafe tobi e de bɛ Poutine ka ji soli ka d'a ma i jamana fɔ k'i ta lase patron fana ma Poutine n'a ka i y'a faamuya la Poutine n'a ka ministre de défense bɛɛ sigira kunu ka kuma min ye Prigozhin ye a ye nin sɛbɛn ka bila ye dɛ c'est à dire k'a bɛ sa hali sa cogo tɛ dɔn a la anw de bolo sentiment b'an bolo jamana ko la o anw de bolo sentiment bɛ yen mais olu fɛ sentiment tɛ yen dɛ ka molobaliya ta ka ɲɛsin jamana ma i bɛ taa tɔ kɛ lahara a y'a sɛbɛn a ka bila Prigozhin o tɛ kɛlɛ kɛ a nɔfɛ o tɛ mankan kɛ a nɔfɛ o b'a don ji de la dɔrɔn k'a d'a ma n'o donna kɔnɔ ya ça veut dire k'a b'a ku seri quoi i y'a faamu o b'a don boisson de la k'a d'a ma walima o bɛ fin a la nko olu tɛ jamana ko fasoden jugu olu b'i siya de latunu quoi fasoden jugu k'i fa i ka dulɔ la fo ka i ɲɛsin yɛrɛ i ka jamana ma tellement cɛ nata ka bon a bɛ ka kɛ an bolo nataba ye a jamanen don a kafalen don ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na e ma tila olu la fɔlɔ ko e bɛ t'i ka jamana ko ministre de défense ka bɔ yen o de la Poutine ka ministre de défense kunkolo bɛ yen i ma ye Prigozhin bɛ kule ko kɛlɛkɛminɛn juguw ka d'ale ma cɛ ma sɔn ni kɛlɛkɛminɛn jugubaw tun dira a ma bilahi Américains ni Français ka wari dɔ proposa ye bilahi a bɛ satanden a b'a ci Poutine yɛrɛ la o de la ko sugu bɛɛ kɛ ko Russie ministre de défense k'o ka kɛlɛkɛminɛn jugubaw di ale ma cɛ ma sɔn o de dimi b'a la parce que ni o minɛn jugu ninnu dira bilakoro fara saba ma a laban bɛ Russie yɛrɛ attaquer quoi
ni Russie dun bɔra diɲɛ kɔnɔ o y'an bɛɛ mago salen ye ni Russie bɔra diɲɛ kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ ko nakun yɛrɛ tɛ fantanw na diɲɛ kɔnɔ parce que birifini fɛn fɛn bɛ fantanw ka diɲɛ kɔnɔ Poutine don ni Poutine tɛ américains français u b'an bɛɛ sogo dun bila u b'an bɛɛ faga ka tila k'an ka dugukolo ta hɛrɛ fɛn fɛn bɛ k'a hɛrɛ bɛɛ ta bilahi ni Poutine tun tɛ diɲɛ kɔnɔ san b'a sɔrɔ subagaden ninnu y'an bɛɛ faga e Prigozhin lagasaden i y'a faamuya b'a la Poutine y'i bonya i daga wuli terikɛ i y'a faamuya mɔgɔ sa e de tun bɛ Poutine yɛrɛ kan e bɛ t'i jɔ bi ko e b'i ɲɛsin Poutine yɛrɛ ma mais ni cɛ y'a fa ka dulɔ la ne yɛrɛ t'a dɔn a bɛ miiri cogo min na quoi han barika yɛrɛ tɛ e la sɔrɔdasiw minnu bɛ quoi a bɛɛ Poutine ka sɔrɔdasi de sɔrɔdasiw minnu bɛ quoi a bɛɛ Poutine ka denmisɛnninw de e bɛ t'i jɔ ko e bɛ taa Russie dugu dɔw minɛ ko e bɛ taa Poutine de attaquer Poutine ye réunion kɛ kunun k'a dan bɛ kɛ nin ye fasoden jugu olu b'i kun ci k'i da fara k'i faga k'i siya latunu ka b'u ka jamana kɔnɔ c'est que o b'i faga hali o tɛ s'i ma quoi Prigozhin ale bɛ taa jiwoyo fɛ c'est à dire ale dati banna quoi ale si de banna quoi k'a bɛ tila ka taa yafa ɲini k'u ka yafa ale ma wa kiiri kana boli ale kan ale yafara a bɛ segin ka taa non on fait pas ça nin tɛ kɛ nin tɛ kɛ Poutine bɛ Russie bɛ guerre de kɔnɔ diɲɛ bɛɛ c'est à dire diɲɛ bɛɛ bɛ ka Russie kɛlɛ bi e min ye Russie ka den ye e ka muruti k'i bɛ t'i yɛrɛ ka jamana ci mais o bɛ se ka tolérer cogo jumɛn o tɛ se ka tolérer tolérance zéro a y'a kun ci k'a da fara k'a ta tiɲɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ parce que nin lagalagatɔ in jamana de cogo min na bilahi laban bɛ yen han i ma ye ko Russie ministre de défense a ye o ye minɛn di an ma minɛn tɛ yen minɛn ko tɛ dɛ bilahi n'a ye minɛn jugubaw sɔrɔ a bɛ Russie attaquer o de la Russie ministre de défense kunkolo bɛ baara kɛ n'a kulela u t'a bo viser ni Prigozhin kulela Wagner ɲɛmɔgɔ n'a kulela ka bo fara ka bagabagali kɛ Russie ministre de défense sigilen bɛ a hakili sigilen komi ŋɔmi Irana mɔden non olu bɛ marifaniw de d'a ma i y'a faamuya b'a la wotoronin minnu bɛ kisɛ ci o b'o de di Prigozhin ma a ye taa Ukraine kɛlɛ wotoronin minnu bɛ i y'a faamuya b'a la bɔmu fili ka taa o de bɛ d'ale ma n'o ye satanden de ni manka cɛ Amérique dan ye dɔrɔn k'a fɔ k'o bɛ banque mondiale d'a ma bilahi n'o ko k'u bɛ banque mondiale d'a ma a bɛ satanden a b'o ci Poutine yɛrɛ la k'a firi ne ta tellement que petini nata ka bon quoi bon nin y'a bannen de i fana kɛra komi Arasbachi han e ka tɔgɔ sɔrɔ ka jama sɔrɔ e laban yɛrɛ ko k'i bɛ n'anw de kɛlɛ han o t'a kɛlɛ Arasbachi aw ye tɔgɔ d'a ma ka fɛn bɛɛ d'a ma a laban nana ko anw bɛ minɛnko de la dɛ an bɛ goudron furan de la dɛ an bɛ couche changer de la dɛ an y'a frappé a nin t'a ye kaso la bɛɛ gosi bɛ da Prigozhin fana kan mɔgɔ ka fa fo ka bil'i yɛrɛ la han ka fa fo ka bil'i yɛrɛ la dan bɛ kɛ nin ye Poutine ninnu ye décision ta ko hinɛ tɛ yen sentiment tɛ yen i y'a faamuya b'a la molobali denya k'a dan bɛ kɛ nin ye Russie ka den ka murutu k'a bɛna joli bɔn Russie kɔnɔ k'a bɛna Russie minɛ k'a bɛna coup d'état kɛ Russie kɔnɔ non ko c'est que nin tɛ bɔ da fila kɔnɔ tuguni quoi nin tɛ bɔ da fila kɔnɔ nin tɛ mɛn tulo fila la quoi a dan bɛ kɛ nin terminus ye bilahi Poutine b'a sigilen to palais la sɔrɔdasi denmisɛn minnu a n'u bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ dɛ olu de b'a kɛ ji la ka d'a ma i y'a faamuya b'a la a bɛ c'est à dire a kɔnɔ bɛ boli a bɛ taa de a ye nin lata ka bɔ yen parce que hali n'i ye nin subagaden ye i b'a dɔn ko lagalagatɔ don Prigozhin Wagner ɲɛmɔgɔ hali n'i ye nin jugusago ye i b'a mais a bɛ ka bon hakili ma mɔgɔ bɛ se ka to i yɛrɛ ma cogo jumɛn i yɛrɛ ka jamana ko i b'i ɲɛsin yen ma i yɛrɛ ka jamana mais a ka bon hakili ma a bɛ komi cɛ kɛra komi fɛn ninnu quoi Azawad ninnu Sema mɔgɔw Wagner kɛra komi Sema mɔgɔw tellement que Sema mɔgɔw fana tun fara f'u nana bila Mali yɛrɛ la Wagner fana ani Sema mɔgɔw bɛɛ fa kelen ba kelen bilahi Wagner mɔgɔw u ni Sema mɔgɔw a bɛɛ fa kelen ba kelen mais e t'a dan ye nin de terminus hali i denw i y'a faamuya wala n'o ye Russie tɔgɔ mɛn u bɛ boli i denw n'o ye coup d'état tɔgɔ mɛn u bɛ boli dangaden bilakoro fara saba dulɔmina ye i ni kunkolo cɛjugu ye n'i y'a ye i b'a lakali ko subaga n'i y'a mɛn ko Wagner ko Russie don n'i y'a mɛn ko Wagner jɔn de b'e financer jɔn de bɛ marifa di e ma e ka to i yɛrɛ ma ko e bɛ tila ka t'o jamana kɛlɛ an bɛ koda i ka garankɛ ma min da bagolo kan Afiriki bɛɛ jigi ye Poutine de ye bi diɲɛ bɛɛ jigi ye Poutine de ye bi ni Poutine tɛ yen subaga ninnu b'an bɛɛ ta tiɲɛ ni Poutine tɛ yen subaga ninnu b'an bɛɛ faga
ni Poutine tey subaga nu banga sanu nanga here be suya ambe kololo fen fen kono subaga nu da la sama Poutine nana be kan seganda be kono ka be na anga sanu kan bolo zurai ko be ta coup d'état ke o tete même mogo ba muga yere ka abe se ka jamana kunturu attaquer jamana kunturu abe se ko attaquer chogo ko le bita Poutine bo kuluba abe comme ni sema mogo ko be ta simi bo fanga o bita mi butu kun fara ko ko Poutine kana to inde wallahi nu kuma su re manga me jiya kono kwa danga ke nie kwa nu kosu nu manga jiya kono kwa asimi Poutine be na minke Prigozhin na ifana ka ke sema mogo la de asimi Poutine be na minke Prigozhin na ifana ka ke kidal de autour de la solution bana jugu fura jugu ye danga den blomina bay subagai Wagner ka Poutine mogo ka sera enya grâce à Poutine mogo ka sera Wagner grâce à Poutine il fara fui bena blé là il fara fui grebe ni yera kono fara ha ka fa ka ke mise fa grebe ni ka yera kono fara adambe kene Poutine no nyogon dala je kuna na ka ministre be côté hina ni kola sentimate ni kola ya fate ni kola ya famela ko san ko ba fara de quoi ko ba fara de ka bojia kono ka fara ka bojia kono na bulu ko ka bu ka mambo ne ko bla korodo na bulu ko kwa san ko tse ka foi ke voilà ka hakili sigi ambe teme ka bueno amena ceder mo la ceder mo o lebe WhatsApp groupe kono o tse ka vidéo ke tuguni parce que mo tout fait nous te ka vidéo sigi faut ka vidéo ban ya famela mo flata laje parce que be galon de ka faso de njugudu si ça be munde ke o be wali WhatsApp groupe nu de kono har groupe tu era bolode ceder mo no har groupe tu bolo billahi ben kali alala o be WhatsApp groupe do de sans faire ko info international au bout de sans faire har groupe ceder mo bolo o be no groupe nu de sans faire comme mi faso de nyuma chama be o be kana do o groupe nu kono ya famela wala kana kuna foni kolo nu de o be galon tige hari zo hari femi make o be na ko kera o bet le ka faso la gushi ni turadisu ye anga mo kelen fara o video be tani ka segin ke WhatsApp groupe kono ni galon dara faso la o bo commentaire de ke ni minisma walma ambe male on te ka foko minisma kata o lu bla la bi ko minisma kanata o be groupe nu kono ni chogo de la ni toure tout sera kaka aradaru bla WhatsApp groupe nu kono kwa tume fisa kwa billahi turadisu nu be WhatsApp groupe nu kono ka bo hakilima parce que turadisu de me ba turadisu de Migne, ici, ministre, comment ça s'appelle? Ministre de. Comment Sergei. Ici, ministre Sergei. O de bora ka kuma, kwa ka demebe Mali, wa ko be continuer ka Mali sega dambe kono, ko be continuer ya famille bala ko ka Afrique be deme. Toro be jamana fen kan, ko be no kwa keleke chow de blakata jamana be kono, wala sa turo suko kele kwa ka ban ya famille bala Afrique be ka lafia. Afrique ka évoluer ya famille bala ka développer anga sanu nanga fin olu commencer olu bolu ka commencer ka kolu bo kwa ka here ça veut que ka Afrique ka ici nyogo yo kwa ko be no bara de damene en o kuna foni mindira Sergei fe ya famille bala ici ministre fe o be ko de yele ma kunjugu ka sisa WhatsApp groupe kono ko ya famille bala ko Sergei ko Wagner de be Mali kono ya famille bala ko Wagner ko mana Mali demede ko nana asimi kelen de lakana o be ko kuma nunu de fo WhatsApp groupe kono mais WhatsApp groupe kono na bora la kuma imbeta mi ni sanke ni awtay maliko de ni barka be awla ni awte Wagner fe aw yera ka kuma ko Wagner be ka Malion fara aw kanga munde ke sisa ka fara nyogon ka ta boulevard la ka yera ka fuka awte Wagner fe mais ka awto WhatsApp groupe nu kono est-ce que aw be se ka chiga chiwa. La question est là. Ni barka be aoula, ni dambe be aoula, ni nafa be aoula. Aou yere ka kuma ko Wagner be ka ambalima ou fara. Ko mana Mali lakana, ko nana asim de lakana. O nyuma ye munde sa. Ka fara nyoron kan ka ta place de indépendance la. Ka foko Wagner ka bo Mali kono. No kera malendo mbawuye, ya fama la président yere club daka. Beba donc kwa la nyine emi. Mais ka ou dugo wali WhatsApp groupe nou kono. Ici ministre yere ya fo ko Wagner be asimi ko Wagner te ici nyamoro yere ya fo no te chiga chiwo o kuma kan tse ka fo de kla o kuma o boro miseni ni o jugu ya miseni ni WhatsApp groupe kono o lu tse ka fo de nyanabo na be fe ka kodla
a bɛ taa boulevard de la an bɛ kisɛ kɛ k'aw kun ci k'aw dafara k'aw faga yen k'aw siya latunu k'aw si jugu latunu ka bɔ Mali kɔnɔ n'o kɛra diɲɛmaw nana aw dɛmɛ komi aw ko droit-de-l'homme olu nana aw dɛmɛ mais k'aw to WhatsApp groupe kɔnɔ Wagner bɛ Mali kɔnɔ Asimi ninnu ko k'a tɛ yen o ko k'a tɛ yen mais a bɛ yen RISI ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɔra k'a fɔ tiɲɛ de bɛ laban Buba Fane ninnu tiɲɛ de bɛ laban mais mun nafa bɛ nin kuma la Asimi bɛ san 2 aw bɛ juguya fin na mais fɛn min bɛ se ka Asimi bɔ fanga la o ye de aw ka se ka jama fara ɲɔgɔn kan n'aw sera ka jama fara ɲɔgɔn kan sisan a bɛ taa boulevard la k'a ɲini ko Asimi ka Wagner bɔ Mali kɔnɔ kuma fana b'a filɛ mais k'i sigi WhatsApp groupe kɔnɔ dɔrɔn k'a kɛ juguya ye nafa t'a la kuma in kɔfɛ foyi tɛ yen i ma élection tɛmɛlen ya Dumasi an ye élection kɛ comment ça s'appelle le 18 juin mɔgɔ min taara oui mais ko ɲa tɛ doni ta ma a bɛ fɛn giriman yɛlɛn don Asimi le plus aimé i y'a faamu wala tiɲɛtigiw ka tiɲɛtigi masakɛw ka masakɛ hɔrɔndenw ka hɔrɔnden maliyɛndenw ma tugu a kɔ gansan dɛ a bɛ ka baara de kɛ tiɲɛ kan a b'a faso fɛ a bɛ ka faso kunna wolo ne nan'i jɔ ko e bɛ dɔ fɔ ma jɔn bɛ bo viser jɔn bɛ tugu e kɔ jɔn bɛ mais bilahi fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔrɔ ne y'a fɔ aw yan ko juguya kɔ ye malo ni ta tiɲɛ de ni ala ye mɔgɔ bila i ɲɛ tugu a kɔ ni k'i b'a juguya barika fitinin min b'i la dɛ a b'o fana minɛ i la ka taa fara i bɛ ka mɔgɔ min juguya ka taa fara o ta kan n'o kɛra i lankolon bɛ to nin jugu sago ninnu lankolon de bɛ WhatsApp groupe kɔnɔ jɛkulu b'u bolo CDR mais mɔgɔ fila t'a kɔnɔ CDR jama t'a kɔnɔ CDR o tɛ se ka ko dilan sinon yanni aw ka kɛ juguya ye WhatsApp groupe kɔnɔ walima wali WhatsApp groupe kɔnɔ aw t'a yɛrɛ ka groupe sigi dɔrɔn aw ka to k'aw ka baro kɛ aw minnu bɛ hakilina kelen na aw minnu ŋaniya ye kelen ye mais groupe t'u bolo jama t'u kɔ sanga t'u la u kɛra komi samiya bo u nɛgɛ tɛ mɔgɔ si la parce que u ka ɲɛmɔgɔ taara fantanw feere bubu ma u ka ɲɛmɔgɔ ye Mali janfa u ka ɲɛmɔgɔ ye nkalon tigɛ u ka ɲɛmɔgɔ ye jɛnɛya kɛ sɔnjugu bɛɛ b'u ka ɲɛmɔgɔ la o de la maliyɛndenw y'a bila o hɛni ni o juguya dɔ b'u la ko Wagner bɛ yen Wagner tɛ dɛ hali ni tasuma bɛ yen an bɛ Asimi fɛ hali ni volcan de bɛ Mali kɔnɔ an bɛ volcan fɛ hali ni jahanama de bɛ yen an bɛ jahanama fɛ président min bɛ an kun a bɛ ka baara min kɛ ɲadimi don kɔnɔdimi tɛ fo n'i kɛra kafiriden ye n'i kɛra kafiriden ye i tɛ nin ka baara ɲuman ye sinon n'i ye silamɛ n'i bɛ ala dɔn bɛɛ b'a dɔn bi ka fisa ni kunu ye mais n'i tɛ ala dɔn e bɛ n'i sigi ko nin ma baara kɛ an bɛ duwawu de kɛ aw ye ala ka hinɛ aw la aw kɛra su yɛrɛ ye nafa tɛ aw la aw tɛ se ka ci paga barika kisɛ kelen tɛ aw la aw de bɛ WhatsApp groupe kɔnɔ a fɔra ko Wagner de bɛ yen dɛ Asimi yɛrɛ ko Wagner tɛ yen ko RISI minisiri bɔra k'a valider kunu ko Wagner bɛ yen a kana dan kan ko Wagner bɛ yen dɛ a k'a fɔ ko tasuma yɛrɛ bɛ yen a k'a fɔ ko jahanama bɛ yen a k'a fɔ fɛn bɛɛ bɛ yen an bɛ nin fanga kɔ an bɛ Wagner fɛ an bɛ volcan fɛ an bɛ tasuma fɛ Asimi bɛ ko ko la an bɛ o ko la n'a bɛ se ka bali a y'a bali kɛ kuma in kɔfɛ mun bɛ yen mɔgɔ yɛrɛ kan ka kuma i y'a fɔ c'est que kuma kan ka nafa dɔ de dilan quoi kuma kan ka fɛn dɔ de dilan mais olu bɛ ka kuma fɛn tɛ ka dilan u t'u yɛrɛ lafiya on dirait que ala ka danga binna mɔgɔ minnu kan quoi anw filɛ kuma la ni nafa tun tɛ ka y'an ka kuma la an tun bɛ kuma jɔ an ye Asimi sigi yan ka Asimi dɛmɛ ka tila ka ɲini maliyɛndenw fɛ k'u ka tugu Asimi kɔ o bɛ Asimi kɔ bi référendum min filɛ nin ye an ko maliyɛn bɛɛ ka oui ta maliyɛn bɛɛ ye oui ta ni nafa tun tɛ anw ka vidéo kɛ la an tun bɛ vidéo jɔ mais aw bɛ vidéo kɛ la Asimi man ɲi faso nafolo sonyɛna Wagner bɛ Mali kɔnɔ kuma in kɔfɛ foyi aw man ka baara wɛrɛ ɲɛɲini mais u bi ko ni ne yɛrɛ sigi ka ninnu lajɛ quoi hinɛ de bɛ ne minɛ quoi bon u b'a la nin tile fila la ko RISI minisiri bɔra k'a fɔ Wagner bɛ yen ni Wagner man di aw ye sisan aw kan ka mun de kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka Wagner gɛn komi an filɛ ne ka minisima gɛn cogo min na mais u tɛ se ka ci ka ci o mɔgɔ fila t'u kɔ u dan ye WhatsApp groupe de ni WhatsApp groupe bɔra la foyi o bɛ siran saya ɲɛ a ka bɔ hakili ma n'u bɔra Asimi bɛ ko da u kan garankɛ ma min da bagolo kan o tɛ sɔn ka bɔ e ma ye u ka gidi minɛna mɔgɔ si ma sa nɔfɛ ala sa fo saya an bɛ gidi kɔ tiɲɛtigi Rasbati filɛ kaso la mɔgɔ si ma sa Rasbati nɔfɛ n'anw tun bɛ Rasbati kɔ bilahi anw tun bɛ sa kɔ bilahi Rasbati tun tɛ kaso la nin cogo la bilahi joli tun bɛ bɔn an tun b'a kɔ waati min na 2017 u ko k'u b'a minɛ a kɛra cogo di
u k'u bɛ arasa minɛ a kɛra cogo di jama bɔra Bamako senu fo Carrefour des Jeunes na a ma se ka don kaso la barika bannen den ninnu aw de b'a kɔ a tɛ nin kaso la aw sigilen bɛ ko Wagner tɛ dɛ jahanama de bɛ yen Wagner tɛ dɛ Volcan de bɛ yen hali ni fɛn bɛ min ka jugu ni jahanama ye en tant que Assimi de ko k'a b'a fɛ an b'o fɛn fɛ hali ni fɛn de bɛ n'a ka jugu ni Volcan ye en tant que Assimi de b'o ko la an b'o ko la wa pa paga tɛ bɔ a la barika de bɛ anw na anw ye faso sabu anw ye yɛrɛ wolodenw de n'anw donna ko ko la barika bɛ don o ko la an tun bɛ rasa kɔ yan mɔgɔ sera rasa la an bɔra kɔ a ma kɛ samiya bo ye an ko IBK ka bɔ IBK ma bɔ yan an bɛ Assimi fɛ bi Assimi tɛ nin Mali bɛɛ sanfɛ yan Mali bɛɛ t'a fɛ bi yan barika de bɛ anw na sabu anw ye halaladenw ye anw ye danbetigiw de n'an donna ko ko la bi la Ala b'a ɲɛ an bolo wa barika bɛ don o ko la o ko bɛ san sɔrɔ wa o ko bɛ taa ka dan kɛ fura t'a la a y'aw sigi WhatsApp groupe kɔnɔ kolosar ninnu mɔgɔ minnu yɛrɛ tɛ hali sogo sɔrɔ k'a ɲimi kɔngɔ bɛ ɲini k'u bɛɛ faga dɔrɔmɛ 2 t'u bolo olu de bɛ juguya fin na n'o ye zera 20 ta i y'a faamuya la ka forfait 40 ta u sigilen bɛ WhatsApp groupe kɔnɔ Wagner bɛ yen ni Wagner bɛ yen i bɛ se ka mun bɔ a la ni Wagner bɛ yen i bɛ se ka mun bɔ a la e bɛ se ka Wagner kɛ k'a bɔ Mali kɔnɔ wa i bɛ se ka Wagner lasegin wa i dan ye kuma dɔrɔn de mun bɛ yen ne ma nin barika bannen ninnu ɲɔgɔn ye quoi mɔgɔ yɛrɛ kan ka kuma yɛrɛ kan ka nafa dɔ de ɲa quoi ka kuma c'est que ka fɛn dɔ dilan ni kuma ye quoi mais kuma in kɔfɛ Wagner bɛ yen dɛ Assimi ma ɲi dɛ Assimi dɛsɛra dɛ mais o ɲuman ye mun de ka bɔ Assimi kama k'a gɛn ka bɔ yen komi a ma kɛ aw sago ye aw t'a fɛ mais aw kan ka sa de walima Assimi ka bɔ yen nin fɛn fila don aw bɛ sa walima Assimi b'a bila mais o sigilen bɛ hali u yɛrɛ ka WhatsApp groupe tɛ dɛ wali WhatsApp groupe parce que o yɛrɛ ka WhatsApp groupe kɔnɔ mɔgɔ tɛ yen sisan u bɛ na don mɔgɔ de ka groupe n'u kɔnɔ ka kɛ terroriste ni jihadiste ni fɛnw ye faso ka hɛrɛ o t'a fɛ hali dɔɔni faso bɛ lagosi ni fɛn fɛn hali ni terroriste de ye anw ka mɔgɔ faga fo bɛ presse k'o vidéo ni ta ka na bila groupe kɔnɔ ni kojugu ye Mali sɔrɔ fo bɛ presse u bɛ k'u yɛrɛ mago sa mais u t'a kalama fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲɛ tɛ fɛn min da kɔnɔ aw kana aw ŋaniya changer aw kana kafiri ninnu an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Alhaji Magantaga-Bali n'o ye Kaworal de bɔra panpana Assimi ka démissionné Assimi dɛsɛra Assimi ye kɔngɔ bila mɔgɔw la Assimi ye Mali ci le 5 colonel o ye Mali janfa o ka démissionné Alhaji kɔni ale kɔni t'a dɔn a bɛ fa dulɔ de la sisan wa walima a ka furakisɛ ninnu de banna wa n t'a dɔn labanko juguya min sera nin petini ma quoi Alhaji Magantaga-Bali Kaworal i y'a faamuya wala ale fana sigilen bɛ Senegali a ka salon kɔnɔ i y'a faamuya n'a y'a ka furakisɛ kunu dɔrɔn a bɛ nin sigi a ka tabali belebeleba sanfɛ bi ye dumasi don ye an b'a ɲini maliyɛnw fɛ Assimi ka démissionné saga sɔngɔ bɛ na gɛlɛya malo sɔngɔ bɛ na gɛlɛya ku sɔngɔ bɛ na gɛlɛya u sɔngɔ kana dan ka gɛlɛya dɛ i y'a faamuya la n'a ka di maliyɛnw ye u ka saga kelen sɔngɔ u k'a kɛ 20 millions ye n'o s'en fout Assimi bɛ ko la an b'o ko fɛ wa n'i magara Assimi na an b'i bila kɔrɔ fara 3 an b'a tigɛ yan kafiri moti bi lafiya bɛ grâce à qui Assimi o tɛ bila ɲɛ moti bi basigi bɛ grâce à Assimi o tɛ baara ye dɛ kunu e ba tun bɛ ka faga moti i fa tun bɛ ka faga aw ka dugu tun bɛ ka jeni bi o banna e de sigilen b'i bila kɔrɔ fara 3 kan Alhaji Magantaga-Bali politique muna tolen zonden ala jugu faso kumasuluden kafiri fisuru wale fisuru fasara ko baara ma kɛ ko le 5 colonel ka démissionné e de y'u bila yan komi ne y'a fɔ a yan ko maliden bɛɛ bɛ ko min na ni ma tugu o ko kɔ malo b'a kɔfɛ mais komi u hakili gerenna i y'a faamuya o kɛra hasididenw ye i y'a faamuya u tɛ ala dɔn u tɛ kira dɔn olu ka fɛn bɛɛ place de sinon ne y'a fɔ yan n ko Laji e yɛrɛ ka parti mɔgɔ bɛ Assimi kɔ bi e ka parti mɔgɔ bɛ Assimi fɛ bi n ko kana Assimi kɛlɛ n y'a fɔ Laji ye yan e ka parti mɔgɔ bɛ Assimi kɔ bi n ko Assimi to yen i tɛ ɲɛ ka taa ka panpan komi tinɛni ka t'i yɛrɛ bila tulu kalama kɔnɔ Alhaji ka parti mɔgɔ de bɔra ka communiqué kɛ n'o ye Alhaji Magantaga-Bali a ka Kaworal mɔgɔ parti mɔgɔ o bɔra ka communiqué kɛ ko Alhaji bɛ kuma fɛn fɛn na ko ani olu tɛ dɛ ani olu jɛmakan tɛ ani olu ma deli ka sigi ka kuma ani olu ma deli ka kuma yɛrɛ minɛ ɲɔgɔn da ko Assimi ka taa walima Assimi ka démissionné k'a bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ ko a kelen ka laɲini don
k'olu tɛ fara kan bi olu tɛ fara kan sini wa ko n'a ma nin kuma sugu dabila k'olu yɛrɛ bɛ démissionner ka bɔ a ka place la parce que Asimi Mali segin a danbe kɔnɔ Asimi bɛ ka baara kɛ a ko Laji bɛ to ka t'i sigi ka Asimi lagosi k'olu tɛ jɛn n'a ye bi k'o tɛ jɛn n'a ye sini ko Laji bɛ to ka t'i sigi ko Asimi ka démissionner ko Alahaji e de ye Asimi bila yen wa n'i b'a fɔ k'a ka démissionner a yɛrɛ ka parti de bɛ ka nin fɔ a ye dɛ a yɛrɛ ka tɔndenw de bɛ ka jaabi nin cogo la parce que a ye vidéo 2 de k'o ma jaabi sabanan ko n'a ma molobaliya dabila k'olu bɛ bɔ a ka tɔn kɔnɔ k'ale de Asimi bila yan n'a bɛ ka fɔ Asimi ka démissionner vote min kɛra o don 97% maliyɛn den bɛɛ b'i yɛrɛ ye o vote kɔnɔ maliyɛn den bɛɛ bɛ Asimi fɛ ne taara i sigi ka Asimi lagosi i ka tɔndenw bɛ démissionner dɛ i ka tɔndenw bɛ bɔ k'i jaabi o ye diyagoya de parce que olu bɛ Asimi fɛ bi olu votera Asimi mais Alhaji ninnu tɛ ko kalama de o Alhaji ninnu fɔlɔla misiri kɔnɔ ka taa laban baara de kɔnɔ a ye Sogɛli de kɛlɛ yan fɔlɔ a Sogɛli man ɲi Sogɛli ka démissionner Sogɛli y'an janfa ne y'a fɔ yan ko Sogɛli ko tɛ Asimi ko don mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ ka Sogɛli kɛlɛ a si tun tɛ Asimi de fɛ mais o bɛ se ka fɛrɛ Asimi ma cogo jumɛn fo k'u ka Sogɛli de bɔ yen parce que Sogɛli de ye béton ye ni ko i bɛ se Asimi ma i bɛ béton jɔlen sɔrɔ yen Sogɛli ye béton de o tun bɛ fɛ ka Sogɛli bɔ yen ni Sogɛli bɔra yen o bɛ sɔrɔ ka fɛrɛ Asimi ma a dɛsɛra Sogɛli la a ma ɲɛsin Asimi ma sa ko Asimi ka démissionner dulɔmina den n'a kɔnɔbara ni ka t'i sigi Asimi ka démissionner e fa de Asimi bila yan e somɔgɔ de Asimi bila yen ni mɔgɔ ye dulɔ min i t'a dɔn i bɛ min fɔ quoi i kana dulɔ bila dulɔ b'i faga bilahi n'i ma dulɔ bila dulɔ b'i faga i ɲɛ t'i kɛ cogo la ɲadaniw bɛ ka gɛgɛ komi sayi jɛman de b'a la wa walima tɔgɔtɔgɔnin de b'a la wa walima a bɛ dulɔ dimi walima a bɛ produit de miser c'est pas i na tɛ Alhaji ban cogo la a tɔ bɛɛ tora kɔnɔni de n'i ye Alhaji Magantagabali n'i ye duloki bɔ a la ka kulusi bɔ a la ka silipuni bɔ a la ka lankolon lajɔ a bɛ komi n'i ye torini ka taa torini bɔ ji kɔnɔ dɔrɔn ka jɔ a sen 2 kan Laji bɛ ten de bobara tɛ yen i y'a faamuya kɔnɔbaranin ka bon ten kunkolonin Laji kɛra ten de quoi ba taara den faso kumasuluden ko Asimi tɛ démissionner a tɛ démissionner dɛ a bɛ sa de a tɛ démissionner dɛ a bɛ boli ka taa lahara de i sigi kujalan kan yen nɔ mɔgɔ 2 tɛ e kɔ mɔgɔ 2 tɛ e dɔn ATT an ka nafolo sonyɛnen de e ma yen nɔ o wari banna i nana kɛ dabaraba ye M5 kɔnɔ olu m'i bo viser i bɔra yen nɔ i nana lase Sogɛli ma ci ka k'i la i bɛ n'i sigi ko Asimi ka démissionner e fa de ye Asimi bila yen wa Asimi bɛ kɛ président don min na i bɔra a kalama i b'i sigilen to Sénégal ko Asimi ka démissionner n'i y'a fɔ Mali kɔnɔ b'i fan ci n'i taara Mali kɔnɔ k'a fɔ Asimi ka démissionner o b'i fan ci parce que e ye fasoden jugu de e ye Ala jugu de e ye kafiri de mɔgɔ min sababuya la bi lafiya bɛ moti mɔgɔ min sababuya la hɛrɛ bɛ moti mɔgɔ min sababuya la Mali bɛ ka kunna wolo ni e ko k'o ka démissionner i b'a fɔ k'i to Sénégal de n'i nana fɔ Mali kɔnɔ b'i fan ci kafiri Ala jugu bɔnɛma wolo ni ninnu tun bɛ ko kalama maliyɛn den fanba bɛ ko min na hali n'aw t'a la aw kan k'aw makun de ni ninnu kunkolo tun bɛ baara kɛ Asimi aw kana kɛ Asimi fɛ o y'aw ka droit ye mais maliyɛn den fanba a y'olu jateminɛ Mali fanba bɛ ko min na hali n'aw t'a fɛ aw kan k'aw calmer de k'aw da fermer choix ka filɛli kɛ fɛn bɛɛ n'a waati don ani Asimi ta ban waati sera a bɛ sɔrɔ ka bɔ ka kuma mais aw bɛ ka parti politique sigi jɔn kosɔn jamana kɔnɔdenw bɛ ko min na k'u ka t'u ko la a bɛ taa min a bɛ taa kun ci kogo kɔnɔ Alhaji Magantagabali an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya i fa i ka dulɔ la tuguni ka n'i sigi ko Asimi démissionner dɔ bɛ t'i minɛ Sénégal k'i fila bara Congo foyi tɛ bɔ a la k'a feere Ala jugu bɔnɛma wolo ka fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ e ni Ala na kira cɛ n'a fɔra ko nin kasanke feerela ninnu bɛɛ nɛn tun ka di anw da la k'u yɛrɛ kɛ waritigiw ye k'u yɛrɛ kɛ fɛn bɛɛ a bɛɛ ma ban bi yan fɛn min mana sɔrɔ nkalon kan i y'a faamuya wala hɛrɛ t'a kɔfɛ nkalon mana fɛn min dilan i y'a faamuya wala a bɛ tila k'a tiɲɛ wari min dir'i ma a ma ban parce que i ma sɛgɛn a la wari min dir'i ma a ma ban i ma sɛgɛn a la dɛ n'i y'a sɔrɔ surakaw ka kuma n'i ye wari sɔrɔ mataha wari sumalen n'i y'o sɔrɔ a bɛ taa ten de fiyewu komi fiɲɛ ni fiɲɛ nana dɔrɔn a bɛ tɛmɛ wari bɛ taa o cogo de la ka Sogɛli nɛni o ma place d'a ma dɛ k'ale bɛ kɛ ministre i tɛ kɛ ministre de i bɛ kɛ président de ko Asimi ka jɔyɔrɔ o tɛ jɔyɔrɔ d'i ma dɛ o bɛ t'i sigi kuluba de jugu sago Sogɛli tɛ Asimi tɛ démissionner dɛ a bɛ sa de k'a firi bɔnɛma wolo i yɛrɛ ka tɔndenw bɛ k'i dɔgɔya bi i ka tɔndenw ko n'i ma molobaliya dabila k'olu bɛ bɔ i ka tɔn kɔnɔ i ka tɔndenw ko n'i ma fara Asimi na
olu bɛ démissionner ka bɔ i ka tɔn kɔnɔ i ka tɔndenw ko k'i taara da baarabaya min kɛ ko Asimi ka démissionner ko e de Asimi bila yan n'i tun y'a bila i bɛ se ka bɔ yen kɛ mais i tɛ se ka fɛn min kɛ o fɔ kun o de ye ne dabaliya ba ninnu ka ko la quoi par exemple ne bɛ se ka Asimi dɛmɛ bi n b'a dɔn ni n y'a dɛmɛ a bɛ sanga sɔrɔ a bɛ se sɔrɔ a b'a sago sɔrɔ ne filɛ nin bɛ Asimi ko ni n tun b'a dɔn ko Asimi ka taa yɔrɔ so n t'a dɛmɛ o mais e ka t'i sigi Asimi ka démissionner e yɛrɛ b'a dɔn ko nin kuma in tɛ se ka kɛ a fɔ kun c'est là que je comprends pas quoi o bɛ dulɔ de min wa walima daga de b'u kɔ wa walima u ta de tiɲɛna wa walima u bɛ réfléchir n'u kɔfɛla de ye wa moi je comprends rien mais nin bɛɛ ye labanko juguya de ani danga ni ta tiɲɛ fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ kunun dugu tun bɛ ka jeni Moti mais bi o banna pewu kunun Motika bɛɛ tun bolila ka na Bamakɔ Falajɛ ɲama sanfɛ bi déplacement tɛ yen a bɛɛ bɛ ka segin ka t'i sigiyɔrɔ la grâce à Asimi ni e ko k'o ka démissionner bi Mali ciliko de b'i kɔnɔ Maliw fagaliko de b'i kɔnɔ c'est que e tɛ Mali yɛrɛ fɛ quoi bilahi ɲɔgɔn kafiri den mana Mali kɔnɔ ni e ko ko Asimi k'a bila bi k'a dɛsɛra e ye kafiri den de e ye ala jugu de wa e ye tɛrɛ jugu den de e tɛ maa ɲɛnama den ye c'est que e ye place ɲinina dɔrɔn de ye quoi place ma sɔrɔ o de kule bɛ yen mais ne tɛ place la ne bɛ ka Asimi tanu bi Asimi tɛ ka wari di ne ma ne bɛ ka tanu parce que ɲɛ b'a la a bɛ ka baara dɔ de kɛ ɲɛ b'a la Mali bɛ ka bonya ɲɛ b'a la maliyɛn dɔ bɛ ka lafiya o de ye Asimi ko diya ne ye sinon Asimi tɛ ne sara mais ni mɔgɔ min ta ye place ko n'i ma place sɔrɔ i tɛ kɛ Asimi fɛ sinon bi lafiya bɛ Moti dɛ Moti bi e bɔra dugu min na Moti lafiya bɛ yen ATT min ye faso nafolo ta ka d'i ma Ala ka hinɛ a la ATT yɛrɛ tun tɛ se ka taa Fadugu la ATT ka to président la tun tɛ se ka taa Fadugu la IBK nana IBK tun tɛ se ka taa yen bi Mali bɛɛ kɛra an ta ye Asimi de y'a kɛ marifa bɛ ka san sɔrɔdasiw bɛ condition kɔnɔ basigi bɛ yen diɲɛ bɛɛ bɛ Mali tɔgɔ fɔ bi grâce à Asimi e sigilen b'i dɔrɔn nin kan yen i dɔrɔn fila kan yen ko Asimi démissionné c'est ton père qui l'a mis là-bas e fa de y'a bila yen Zubi Hataye Karaye an jɔlen bɛ yan dɛ cɛw cɛ ni magara Asimi la an b'i fan ci yan ala jugu ninnu kafiri den ninnu banajugu i bɛ dɔw ye nin tɛ nani ye dɛ nin kafiri den ninnu nin kuma sugu de kan ka f'u ma banajugu fɔra ye fɔra jugu ye parce que u tɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan u mago bɛ place dɔrɔn la ni place ma sɔrɔ faso danbe bɛ bɔ a la o de tɛ passé ni magara faso la walima n'i bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan anw bɛ yan k'i fila baara k'a kɛ balani so pan ka kongo fo fa bɛ mankan bɔ ka tila k'i gɛn i bolitɔ f'i fan bɛɛ tɛgɛrɛ fɔ jugu sagoden ninnu ala jugu ninnu kafiri Asimi tɛ démissionner a bɛ sa de ko baara ma kɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna Cɛbilen Daramɛ yanni n ka heure ka se jɔ n ka lajɛ voilà 5 minutes bɛ n bolo Cɛbilen Daramɛ o fana bɔra panpan na tuguni Cɛbilen Daramɛ ko MINUSMA k'ale ma jɛn ni MINUSMA ka tagali ye pɔnpɔn pogolon barika bannen ala jugu i fasalen ko gawo fatɔ n'i y'a ye vɛsi kɔnɔ i b'a lakali k'a fɔ ko n'i taara su wuli k'a don bɔrɔ kɔnɔ n'i ye Cɛbilen ye vɛsi kɔnɔ bilahi hali sentiri a b'a bila fo i y'a faamuya o la fo sentiri wo laban sentiri bɛ siri k'a siri o bɛɛ n'a ta fini yɛrɛ t'a minɛ vɛsi kɔrɔba bɛ don vɛsi baraba ninnu n'i y'a y'a kɔnɔ n'o nana faransi yan e barika bannen y'a faamuya depuis ala k'i da i ma kɛ président i tɛna kɛ président ye i ma kɛ paga ye ministre hali premier ministre i ma sɔrɔ depuis 1960 dawolo i bɛ fanga nɔfɛ paga i ka parti ma deli ka na hali deuxième na Cɛbilen ka parti hali deuxième a ma na a la e de bɛ n'i jɔ anw da la ko e ma jɛn ni MINUSMA ka tagalen ye n'i ma jɛn ni MINUSMA ka tagalen ye a kɛ ala kama i ka MINUSMA i k'a turu Mali kɔnɔ a kana bɔ kɔ MINUSMA t'a ta i k'a turu a kana taa barika bannen e dalakan bɛ ci ka ciya nafa b'aw la tuguni aw kɛra juguw sago de depuis e ye buwa nɛnɛ a ka tila ka taa fara buwa kan ko ma ɲɛnabɔ an ye e bila poubelle kɔnɔ parce que aw tɛ Mali fɛ aw bɛ place de fɛ aw tɛ maliyɛnw fɛ aw bɛ maliyɛndenw ka wari de fɛ aw mago tɛ Mali la aw mago bɛ an ka impôt de la an y'aw bɛɛ sugu dɔn ni e nana ko MINUSMA ka tagali ko e ma jɛn n'a ye parce que e fana ye MINUSMA de ye o e tɛ faransɛ yan n'i nana faransi yan RFI journaliste ninnu ni Cɛbilen nana bilahi RFI journaliste ninnu tɛ baara kɛ tuguni
fantan ka bɔ mali la ka na tubabuw ka tugu e kɔ i ye faso nafolo de suɲɛ sinon u bɛ tugu e kɔ cogo jumɛn han journalisiw ka baara bila ka tugu e kɔ ni cɛbilen bɛ taa restaurant na o bɛ da hôteliw kɔnɔ o bɛ fɛn bɛɛ kɛ faso na n ko bilahi bɛ ka taa na quoi ni cɛbilen ninnu bɛ déplacer milliard de bɛ d'u ma n'u nana u k'u jɛya o de banna bi o banna bi ko e ma jɛ ni minisima bɛ taa hali sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan ni kelen yɛrɛ tɛ ne m'a mɛn mɔgɔ da kɔnɔ ko minisima kana taa bon e min filɛ hali mɔgɔ fila t'i kɔ hali i muso n'i denw t'i fɛ barika kisɛ kelen tɛ e la cɛbilen Dramɛ min tun bɛ minisiriya la n'a tɛ courant sara cɛbilen Dramɛ min tun kɛra mali minisiri ni courant juru b'a la courant dɔrɔn o juru bɛ cɛbilen Dramɛ la courant a tun tɛ courant sara ninnu de ye anw ka énergie ta tiɲɛ pewu k'anw ka courant ka halaki wari tun tɛ sara ɲɛmɔgɔw fɛ ɲɛmɔgɔw tun tɛ courant sara courant minɛn bɛɛ tiɲɛna motɛri bɛɛ tolila fili bɛɛ tolila k'an ka courant ko k'a bɛɛ ta tiɲɛ o mɔgɔ kelen ninnu de bɛ kuma la anw ɲɛna bi hɔrɔnya kɛnɛ kan aw bɛ se k'aw kun kɔrɔta k'anw lajɛ danbe kɛnɛ kan aw bɛ se k'aw ɲɛ jɔ anw ɲɛ la courant facture dɔrɔn e ma se k'o sara e bɛ se ka jamana jɔ wa courant facture cɛbilen ma se k'a sara n ye kali ala la ala min ka bon ka kali ma courant juru tun bɛ cɛbilen Dramɛ la o de jɔlen bɛ ko minisima e tɛ t'i jɔ an ni minisima ɲɛ maliyɛn denw bɛna bɔ le 28 t'i jɔ ko minisima tɛ taa o bɛ taga min bo kan fura foyi t'a la bilahi o b'i bo da pinɛ la e ka nin barika bannen tɛ ninnu lajɛ han waati min na e ka jamana kɔnɔdenw k'o tɛ minisima fɛ e kan ka kuma ni ala bɛ e fɛ ni barika bɛ e la e kan ka kuma mais u yɛrɛ b'a dɔn ko tɛna kɛ fɛn ye tuguni Asimi de bɛ yen faso kumasuluden a si tɛ place sɔrɔ tuguni o bɛ fɛ bi o ka sa o bɛ fɛ bi an k'u kun ci k'u da fara o bɛ fɛ bi mɔgɔ dɔ ka k'u sata ye quoi o bɛ nin dɔrɔn de nɔfɛ i ɲɛ tɛ arasiba cɛla o fana tun bɛ panpan na o taara kaso la barika bannen den ninnu tɛ ka foyi ɲini ala fɛ bi dɔ k'u faga walima dɔ k'u don kaso la parce que hali u yɛrɛ ɲugun b'u yɛrɛ la quoi u yɛrɛ c'est à dire u tɛ fɛ ka to diɲɛ parce que u ta tiɲɛna o olu ka fɛn bɛɛ de politique ye Asimi politique c'est à dire wari fɛn fɛn tun bɛ di politicien ma Asimi a bɛɛ tigɛ wari fɛn fɛn tun bɛ di politicien ma Asimi a bɛɛ tigɛ a bɛ ka don ji la a bɛ ka don seminɔ la a bɛ ka don commandtaxe la a bɛ ka don hɛrɛ la le bonheur du pays bilahi ninnu bɛ fɛ ka taa lahara c'est à dire ninnu bɛ lahara fisa ni diɲɛ ye bi quoi u ka fɛn bɛɛ de politique ye u ma métier foyi kalan diɲɛ kɔnɔ ni politique tɛ aw bɛ kule ka dɛsɛ Asimi tulo t'aw la n'anw yɛrɛ tɛ jɔn b'aw lamɛn yɛrɛ hara mɔgɔ de b'a fɔ anw yɛrɛ ye a ye cɛbilen kumana sinon an b'aw lamɛn yɛrɛ ne i bɛ ne ni cɛbilen lajɔ sugu ba la bi ko maliyɛnw ka an mɔgɔ fila k'u ka dɔ ta n'u ma ne ta ka cɛbilen to i k'a fɔ ma t'u ɲɛ mɔgɔden tagatɔ filɛ nin ka ne ni cɛbilen lajɔ sugu ba la an mɔgɔ fila k'u ka vote an ye ne bɛ kɛ président ye k'i jɔlen to yen parce que danbe t'i la maliyɛnw ka courant juru b'i la cɛbilen tun tɛ courant sara i nana faransi yan ne y'a f'u ye dɛ i nana faransi ni ne jɔlen n y'a f'u ye ko cɛbilen Dramɛ ko i tɛ courant sara o don a y'i nɔrɔ ne la de cɛ nin ye mɔgɔba dɔ ye dɛ fa ye mɔgɔ a y'a hakili to nin na nin ye mɔgɔ ɲɛnama de balayira kana taa de n kɔnɔ ni n tilara an ka dusukuru la an bɛ ɲɔgɔn ye o bɛɛ ma kɛ yan ne y'a f'u ye an jɔlen face en face en tant que ministre n k'i tun tɛ courant sara n ko quelle honte jama ɲɛna n y'a fɔ jama ɲɛna quelle honte o de la a ye ne kɛ teri ye quoi parce que n'i y'u frappe o b'i kɛ teri de walasa o bɛ se k'i corrompu walima k'i san cogo min na an tɛ san anw tɛ san fɛn anw tɛ sa ye i y'a faamu wala a bɛ c'est à dire a b'aw doni jugu nin bɛɛ kɔfɛ minisima bɛ taa hali sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan i ka kuma c'est à dire a bɛ n'i kɛ samiyɛbo ye k'i nɛgɛ bɔ mɔgɔw la k'i barika ban k'i kɛ juguw sago ye k'i kɛ ba sinamuso sago ye k'i kɛ faden sago ye hali i tun k'i makun o ka fisa i ka kuma walahi hali mais ko danga de b'u kɔ quoi hali u k'u makun parce que makun de bɛ kɛ aw ma hɛrɛ ye bi kuma tɛ kɛ aw ma hɛrɛ ye n'aw kumana bi wo bɛ yen n'aw kumana bi ta tiɲɛ don a y'aw makun aw ka hɛrɛ b'o de la aw kana kuma sa mɔgɔ t'aw fɛ aw ma ka go bi bilahi aw ma ka go aw kana kuma mɔgɔ t'aw fɛ bi cɛbilen Dramɛ tun tɛ courant sara facture dɔrɔn tun tɛ ne ye cɛbilen ɲininka yan ko pourquoi tun tɛ courant sara ko ale ka du kɔnɔ k'a kɔrɔkɛ denw bɛ yen ale yɛrɛ denw bɛ yen u ka dugulamɔgɔ bɛɛ bɛ yen ko ale ka du bɛ komi daba naani de ko bɛɛ bɛ yen ko sabu kɛ ko k'ale bɛ baara di bɛɛ de ma k'a kɔrɔkɛ den dɔ tun bɛ yen k'o de tun bɛ équipe courant sara la a y'o de fɔ ne faransi n y'a so kɛ k'a éduquer yan
ko ale kɔrɔkɛ den dɔ bɛ yen ko o de tun ka baara ye kuran facture sara ye k'ale b'a ko bɛɛ to o de bolo k'o de tun ma taa facture sara ko kalo kelen kalo fila ko ma facture sara ko o y'a sɔrɔ ale ni bɛ ka bɛ ɲɔgɔn na k'ale tun bɛ ka sugu compter ale bɛ ka dɔ fɔ i bɛ kama k'o de la u bɔra n'o dossier ye k'ale tɛ kuran sara a y'o de fɔ ne ye yan de cɛbilenw de fɔ ne yan ko n'an bɛ taa an bɛ se quoi i b'olu de sigilen ye bi mɔgɔ minnu tɛ kuran sara jamana min alan ko walahi ala bɛ mali fɛ kira bɛ mali fɛ malidenw bɛ mali fɛ barika bɛ mali la segu k'aw ka dugawu minɛ na ni ninnu tun b'an kun na mali tun tɛ jɔ fo ka diɲɛ dugukolo meleke u mago t'an na u mago b'an ka wari de la ala bɛ mali fɛ kira bɛ mali fɛ malidenw bɛ mali fɛ barika bɛ mali la segu k'aw ka dugawu minɛ ni asimi tun mana tɛ ɲɛnabɔ ni asimi tun mana tɛ jɔ minisiri kuranjuru b'a la tun t'a sara ne y'a fɔ a ye yan ko ale kɔrɔkɛ den ko de tun bɛ équipe kuran sara la ko de tun bɛ équipe kuran facture la ko de ye kalo fila kɛ k'a ma taa sara ni ma wari d'a ma a bɛ taa sara ni ma wari d'a ma a bɛ taa sara ni wari t'a kɔ a b'a sara cogo jumɛn la question est là n'an bɛ taa an bɛ se o ko minisiri ma tagalen ma jɛ n'a ye nafa b'e la hali ni ne bɔra bi k'a fɔ minisiri ma ka tagali ma jɛ n'a ye mɔgɔ ba kelen bɛ tugu ne kɔ mɔgɔ ba kelen u bɛ jigin ne nɔ ni ne bɔra asimi kɔ bi jama min bɛ asimi kɔ asimi kelen ka jama tɛ dɛ jama min bɛ asimi kɔ ne kanubagaw b'a la ne diyaɲɛmɔgɔw b'a la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka asimi dɛmɛ bi a bɛɛ ka jama bɛ asimi nɔfɛ ni ne jiginna ka bɔ asimi ka terɛn kɔnɔ bi n kanubagaw bɛ na ne nɔfɛ o bɛ n'u jɔ ko minisima tɛ taa mɛ e filɛ nin depuis y'a fɔ hali muso ni don an ma mɔgɔ se min faralen kan parce que i bɛ komi samiya bo ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya i y'an kɔ k'i tɛmɛ ala kan i kana taa retraite la dɛ kana taa tulonkɛ kɛ ni mɔdenw ye ni mɔgɔ kelen tile de bɛ diɲɛ laban depuis Modibo Keyita sara aw de bɛ fanga la tɔw t'aw la tuguni hali kulusi o tɛ se k'aw minɛ tuguni sentiri bɛ siri fo ka tila ka juru kɛ ka sentiri ka juru fara sentiri kan o bɛɛ n'a ta hali kulusi yɛrɛ t'aw minɛ i mana kulusi siri cogo cogo a bɛ bin u fasalen ko gaw fatɔ kɔngɔ b'u la i b'a lakali ko gɛribuw aw tɛ nin bila ten sa aw ka taa reposer n'i kɛra minisiri ye droit dɔ b'i bolo i ka retraite n'i ka fɛn i bɛ se k'olu ta a tɛ jamana to an bolo ten sa an ka dun a jɔ a tɛ faso in to an bolo ten sa an ka ɲɛnabɔ aw k'aw da bɔ nin ko bɛɛ la parce que n'aw de ko k'a bɛna fara an kan tuguni asimi tɛ se ka na baara kɛ tuguni n'aw kɛra asimi fɛ bila a tɛ ɲɛnabɔ n'aw y'aw da don maliko yɛrɛ la mali bɛ ci a y'a kɛ ala kama aw k'a da bɔ maliko yɛrɛ de la an tɛ fɛ k'aw nɛmɛ maliko la an tɛ fɛ k'aw da ye maliko la a y'aw sen bɔ nin bɛɛ la aw ta retraite la anw bɛ se k'a jɔ a dusu b'an kɔnɔ a hɔrɔnya bɛ an na cɛkisɛya bɛ an na i y'a faamuya b'a la a danbe bɛ an na an bɛ se k'a ɲɛnabɔ anw tɛ mɔgɔ musala ka faso jɔ sira kan mɛ aw dun filɛ nin ni faso dira cɛbilen ma bi tubabuw ka nɛgɛ nɛgɛ dɔrɔn a bɛ mali ta ka d'a ma u ka nɔgɔn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan i ɲɛ bɛ cɛkɔrɔba dati bannen nɔ o ni tubabuw ɲɛ mana kɛ naani ye dɔrɔn i b'a ala kari k'a fɔ k'o ye mɛlɛkɛ de mɔti de ye quoi u ka nɔgɔ u bɛ siran ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan u bɛ panpa min na ni tubabuw k'u ma k'u jɔ u bɛ jɔ bon anw dun filɛ nin an tɛ siran tubabu ɲɛ anw tɛ siran foyi ɲɛ anw ye cɛw de a y'a kɛ ala kama a y'an faso in to anw bolo ten sa an k'a jɔ a ye taa ka bɔ an da la merde wa n bɛ aw bila hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasa